Faransi ka kɔkanko ka minisiriso, ale ye laseli dɔ bɔ bi lamisalon nin na, min kɔnɔ a y'a yira ko olu ye welekan bila u ka lasigiden min bɛ Burkina Faso kɔnɔ, Son Excellence Luc Hallade. O welekan ye k'a ka na Faransi, u bɛ lajɛliba dɔ kɛ. An n'u ye an ka lasigiden wele ka se ka na kuma ni ale ye ka taga an ka teriya tigɛdiɲɔgɔnma min bɛ an ni Burkina Faso cɛ. Ni o ye laseli ye min bɔra Faransi ka kɔkanko ka minisiriso fɛ. Ni laseli kelen nin kɔnɔ, Faransi ka fanga ɲɛmaaw y'a yira ko nin welekan nin tɛ dantigɛ Luc Hallade ka lasigidenya ra Burkina Faso kɔnɔ. Luc Hallade ka weleli a ka jamana kɔnɔ, o bɔra bɛnbaliya min bɛ jamana fila ninnu cɛ kabi nin kɔsa ninnu na. Hakililajigin ra, janvier kalo tile 2 tɛmɛnen, Burkina Fasolakaw ka fanga ɲɛmaaw tun y'a yira ko fo Faransi ka dankari a ka lasigiden ka baara la min bɛ Wagadugu, Luc Hallade, ko sabula ale tɛ kumaɲɔgɔnya ye tuguni olu bɛ se ka dankan la min kan, nka Luc Hallade bɛna to a nɔ na fo Faransi bɛna lasigiden kura sugandi tuma min na ka na Wagadugu kɔnɔ. Nin waati gwɛlɛya kelen yɛrɛ de fɛnɛ kɔnɔ, Burkina Faso tun ye u ka bɛnkan sɛbɛn gafe dɔ kɔrɔbɔ min bɛ olu ni Faransi cɛ ka taga sɔrɔdasi kow kan, ko fo nin faragwɛ jamana nin ka sɔrɔdasi jɛnkulu min sigilen don Kamboinsin kin kɔnɔ, n'ale ye Opération Sabre finitigiw ye, ko olu ka walan sɛmɛ ka bɔ Burkina Faso kɔnɔ. Faransi ka jamana ɲɛmaaw ko olu ye nin kuma nin lamɛn, ko nin ko nin bɛna kɛ ɲani lon tɔw natara. Nin tun ye Kadɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.